Mm. Donc ya no ko balontanaw. Balontanaw damate mo be jama nye koro. O kan ta ka ke. Ande la ka dia o ma. O wa kene na retulu de. Misi na retulu. Mo be jama nye koro ko jama nye de bi jola. Kera wajulu kera kuma kera balontana kera dongul dalai. O kan ta. Ebe misi na retulu nyini. Ebe ni kilisi kalala. Sien wolonfla. Walma sien bi wolonfla minga no yirema. A kilisi fila ni tu bismillah girin ka sa joni ka do ala kando ala kante ala kira mamad kando jina mamad kante ne karsa de kando nye keme o ka joni ka klo keme o ka ne lame da keme o ka ne fo ka ne lakali bolo keme o ka ne son ka ne bonya fereke banjugo ka nye cɛw fereke ka muso fereke ka dini karsa ma ka ayiwa karamɔgɔ cɛman ni muso karamɔgɔ b'o fila de ni ɲɔgɔn cɛw a faamuyala donc ka ɲɛsini karisa ma n'i ye balontanna i b'a fɔ ka an ka nin ekubu in walima sibatɔ ni cɛw fereke ka musow fereke ka di ni karisa ma n'u mana ye o kana se ka se o kana se ka jɔ ne ko ala ne ko a kira ekubu kɔni dawula kɔni i b'o sɔrɔ a faamuyara nka n'i taara pour que alaw taala ka se ka i kisi ka masi gaɲɛli tɔgɔla binni kelen d'i ma wa inni ja'iluka linnasi imaman an delila k'a di mɔgɔw ma examen o ɲɔgɔn dan fɛn fɛn sen fɛ pour que ka se ka ɲɛ sɔrɔ i yɛrɛ la a faamuyara bon i bɛ hakili to nin de la mɔgɔ mɔgɔw bɛ yen e ka baara ye balontan ye to ka nin labɛn i b'a sɛbɛn 313 wa inni ja'iluka linnasi imaman i b'a sɛbɛn ka muradu don a kɔnɔ k'i tɔgɔ don a kɔnɔ imaman i b'a don ma fila in kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a kɛ sɛmɛden ye k'a bila i kun k'a wurudi 313 ka sɔrɔ ka taa balontan yɔrɔ la i bɛ se ka don i ka sɔrɔti la walima i b'a don i pɔsi kɔnɔ an karamɔgɔ ala kɔni bɛ tɔgɔ duman d'i ma a faamuyara voilà merci n balimakɛ n b'i fo kosɛbɛ donc ni question b'u fɛ u k'a bila joona pour que live in kana mɛn parce que an y'a dabɔ dɔrɔn ka seli tɛmɛnen na an ka don an ka kuma mɔgɔw fɛ dɔrɔn inshallah a faamuyara c'est balontan filɛ nin ye balontan mago bɛ fɛn saba de la a bɛɛ ka ɲi i ko kɛfi i ko kafi a bɛɛ ye kelen kɛ ye madrasadenw kan ye kafi ye anw duguma kalandenw kan ye voilà ala k'an bɛɛ sababu ma a bɛɛ ye kelen olu tɛ foyi ye olu tɛ gɛlɛya ye voilà adamaden bɛ kuranɛ faamu fɔcogo nɔgɔya dɔn i nɛna cogo min na a bɛ ten de i bɛ baara kɛ n'a ye a bɛ ɲɛ i bolo fana ni ala sɔnna ala ka lɛmɛnaa d'a ma dun b'a fɔ n ko balontan ninnu sira fɛ balontan mago bɛ fɛn saba de la ni balontanna bɛ dalilu ɲini a ka dalilu saba de ɲini dalilu fɔlɔ ye mandiya ye o ye wajibi ye balontanna fɛ filanan o ye siritigɛlan ye siritigɛlan pour que alaw taala ka don ani siriw cɛ i b'a dɔn baaraw bɛ kɛ ekumu dɔw kama surtout ne kɛra dawulantigi ye a ma nɔgɔn dɛ surtout ne ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn remplacer parce que i b'a sɔrɔ ekubu jɛri fila de don i b'a sɔrɔ attaquant kelen bɛ pan kan e ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn remplacer n'a kɛra mɔgɔ ye k'a tamayɔrɔ ka ca n'i ta ye baara b'i bolo dɛ ne yɛlɛnna macɛni kelen na ka mangoya dɔ sɔrɔ macɛ wɛrɛ bɛ tɛmɛ i kan voilà bɛɛ de b'a cɛsiri o de la ten ala k'an bɛɛ sababu ma donc i kan ka dalilu filanan min o ye siritigɛlan ye sabanan ye hijabu de hijabu balontanna kan ka hijabu de ɲini ala k'i kisi hijabu bɛ adamaden kisi kaliyɛri cɛ ma mankan dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye i ni dɔ ka kɛlɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kaliyɛri tiɲɛ ou bien i tigɛ ka teliya ka alifiti dɔ bugɔ nin bɛɛ ye accident de balontanna a bɛ se ka kaliyɛri kan ala k'an kisi jogini yɛrɛ dɔw bɛ se k'i sɔrɔ i tɛ se ka balontan kɔfɛ donc tangalan b'i kisi nin fɛnɛ bɛɛ de ma o ye balontanna baara ma nɔgɔn quoi balontan ka ninnu ka baaraw ma nɔgɔn f'i k'i cɛsiri a la f'i ka ala deli yɛrɛ giriman kɛ pour que i ka ye parce que bɛɛ b'a ta la kɔrɔ ni min ta fanga ma dɔn o de bɛ ye ala k'an bɛɛ sababu ma e ka nin fɛnɛ da nin ko cogo di
J'avais une de vos recettes clichés de femme chou. Kare de la femme chou. Alhamdulillah. Angara waya kedro. Femme chou kona ante kuma le katuni sa be ale femme gaba. Be ya famu. Assalamu alaikum. Babu ka wele ke ko. Amina fi amen da bu jote ko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Awa sumo be. Ajaranye. Dante fulina. Ayo bismillah. Dawda sanule do be ga do kilo fi so na be se ga do so ala nasrara. Jume. Ina fo ne mo ko be machine na ko be se ga so to machine na ko. Kala ke machine ko. Ina fo mo ko be fendo la pour que ka ina ala fala ka dima quoi. Afamiyara ne ala sona. Iba to lamena mina dima sa. Okay, basta. Inshallah. Assalamu alaikum. Nalaje abla ka ko mawreba. Yara yo ani appel ta ko. Dawla bisa ka jigi. Iba la me ko. No. Itu dawla raji ka ba ka jigi ko. Aji no. Assalamu alaikum. Aba sumo ko be. Alhamdulillah. Bismillah. Aba David kon baste. Vraiment non tout le monde il faut c'est bien ouais il faut que vraiment faida tout mais à ben ne va pas jamais déjà mais Alhamdulillah. voilà ne be baron de jouer mais dans les cas la route ni vraiment bon il y a des bonnes stratégies quoi bon d'un côté la passer ne fait la voyage les quais par le voyage nous depuis dore ke la bo ati ka waran me amasi ka basra fe dore nana ke tuni ama basra fe mina dore nana la beta bo amu la telefona voilà d'accord la famille ni admission de tout de la vraiment on ne be Abidjan Côte d'Ivoire ouais c'est ça voilà c'est ça parce que an ye faida dɔw de d'aw ma mais e ka me bara sugu mun ma an tɛ o ɲɛfɔ réseau kan quoi i bɛ se ka kuma fɛ kɔfɛ i bɛ se ka kuma fɛ privé la n'ala sɔnna i bɛ kuma fɛ privé la quoi voilà parce que n'i y'o fɔ quoi n ko balontanna ka baara tɛ senfɛ baara ye quoi baara ma nɔgɔ kosɛbɛ voilà i bɛ numéro publié a bɛ kuma fɛ privé la Assalamu alaikum. Allah ni tigi ka sawali dɔɔni sa Assalamu alaikum. Please play kɔrɔ okay Assalamu alaikum. Allo aba somɔgɔw bɛ yen baasi foyi tɛ yan ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ n'a sɔrɔ i bɛ se ka jaabi kuwa bisimila n'i bɛ wari sɔrɔ n'i bɛ tunga fɛ n'a tɛ sigi i bolo mun de bɛ se k'o kɛ mɔgɔ la anw ye dalilu de kan wayilu likulli humazatin e ka don an ka page sanfɛ an ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen de o la mɔgɔ min ka wari tɛ sigi quoi ok y'a faamuya i bɛ don page sanfɛ i b'a video sɔrɔ n'ala sɔnna ok
Nuhu Traoré. Kon Nuhu ma jigin. Ale jiginna. Voilà, an balimamuso ko an ka segin a kan pour que a ka faamu. Ayiwa. Mɔgɔ min ka wari tɛ segin a bolo n'i bɛ tunga fɛ teliya an bɛ segin a kan balimamuso i bɛ se k'a yɛrɛ siri joona. An ko i ka wayilu likulli humazatin lumazatin allazi jama'a malan wa addadahu ya ka taa bila sola laban na. I bɛ nin sɛbɛn siɲɛ 70. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 70 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 70 i bɛ a tɔgɔ ye de yiri dɔ bɛ an b'a fɔ ko nkunjɛ i bɛ nkunjɛ den ɲini nkunjɛ den i ye jalamani finmani ye i b'o den 7 ɲini i y'a faamuya nka kari cogo ɲuman ye min ye n'a sɔrɔ i bɛ burusi kɔnɔ i bɛ taa warimisɛn bila a yiri kote 4 na ka dɔrɔmɛ 20 den 4 walima dɔrɔmɛ 10 den 4 walima dɔrɔmɛ 5 den 4 i bɛ kelen bila yiri kɔrɔ fɛ ka kelen bila tile fɛ bani fɛ baba fɛ wala n'i taara ngunjɛ den bɔ tuma min na n'i bɛna i bɛ o wari in fɛnɛ sarakati sira la k'a ɲini Alahu taala fɛ i bɛna baara min kɛ Ala ka barika don a la i bɛ ngunjɛ den susu k'a tila 2 ye ka mugu dɔ kɛ nasi la ka tila ka mugu dɔ labɛn ka kɛ wusulan na i bɛ to k'a wusu o kumana i yɛrɛ bɛ to ka i farikolo bɔ n'a ye wala ni yɛrɛ bɛ se wurudi la i bɛ to ka waylun likulli humazatin lumazatin allazi jama'a malan wa addadahu i b'a dan ye allazi jama'a malan wa addadahu i b'ale wurudi Ala k'an bɛ sababa ma. Assalamu alaikum. An bɛna nin ta k'a lajɔ parce que waati ka taa dɔɔni. Wa alaikum salam tila. Min ko k'a bɛ mansin ɲini de la. Bisimila. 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 Awa Traoré. Basi foyi tɛ. Foli tɛ dɔrɔn ye wallahi foli ye fɛnba de foli ye fɛnba de i Traoré Sikasokaw bɛ alhamdulillah wa alaikum salam wa rahmatullah alhamdulillah an bala ka kosɛbɛ Nuhu Traoré ale ko foli dɔrɔn foli tɛ dɔrɔn ye foli ye fɛnba de foli ye fɛnba de e ko min ko mansi ko de b'a la a ka an ka sɔrɔtu 3 ta sa fɛn fɛn n'a nɛgɛ b'i la Ala k'a d'i ma an ye dalilu gakuru 3 min fɔ i k'a ta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi ala kadri hubbika fihi basi o wurdi joli siyɛn joli 55 555 balimakɛ nin ta i bɛ wurudi dɔ ɲuman fɛ arabadonya fɛ o kɔfɛ alamisa su fɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi ala kadri inayatika bihi a bɛ daminɛ tarata ka dugu jɛ araba la wala i b'a daminɛ tarata ka dugu jɛ araba la a faamuyara donc n'o kɛra jumasu a bɛ kuncɛ ka bɛn ni jumasu de ye faamuyara e ko a tɛ daminɛ tarata a bɛ daminɛ araba de araba tile fɛ wala i n'a fɔ tarata tile mana bi o tɛ araba su ye a bɛ daminɛ araba su fɛ i bɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala kadri hubbika fihi i bɛ wurudi 555 n'i ma se ka wurudi araba su fɛ i b'a wurudi araba tile fɛ su min bɛ da o kan o ye alamisa su de ye sisan kɔrɔ ni araba tile binna o de ye alamisa sufɛla ye i bɛ sɔrɔ ka filanan wurudi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala kadri inayatika bihi i b'o wurudi siɲɛ 666 o kɔfɛ su sabanan min bɛ da kan wala n'o bɛ jumasu ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad haka kadrihi wa miqdarihi i bɛ nin fɔ siɲɛ 777 wallahi hadamaden hami min b'i la nin ta Korowari karamɔgɔ dɔ ko n ma k'a jɛn'a k'a la tɔgɔ bɛɛ kɔ fɔni wallahi a y'a fɔ n ye k'ale y'a k'a la tɔgɔ bɛɛ to yen a y'i sigi sɔrɔtu in ka siɲɛ 1 tellement que a diyara ale ye a y'a kɛ min na a ye nɔ min y'a la mɔgɔw k'a ta an y'a di Ala de kama inshallah Ala ka barika don a la min mana kɛ Ala ka ɲɛ a bolo voilà ni min m'a faamu i bɛ se ka taa page sanfɛ i b'a sɔrɔ yen voilà n'Ala sɔnna dɔ kɛra ayiwa an bɛna sira ɲini bɛɛ fɛ ka yafa ɲini bɛɛ fɛ inshallah
Akila ko numéro la commentaire là. Donc n'a ma se ka min ka ɲininkali jaabi. Karamɔgɔ, je vous souhaite que le bon Dieu nous aide. Amin Arabi. M'aide-moi. Ala k'an ni dɛmɛ ya Rabbi.